Siriki horonya te saka mona ye min bi tugo hadamade no fe baka Siriki ka do ni ya me mani vi jogo ani kewale abo de ko fo on zigira kenaka la dala jema on ver sama vura minun bi la dala bolike wakari jamana kuna fona abo de mana kuna fona abise ka ka bi jaye abi koyaye nga min ye sebeni kelaw ye dabaji karamogo u ka wuli ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ dɔw bɛ nin baara la ka ca san 50 ye an yuru b'a la bi san 30 bɔ waati ka hali n'a sɔrɔla e ta in de tɛmɛ san 2 kan i yɛrɛ ye dɔɔnin kɛ san 2 yan na ka na revi la n t'a la ka baara ne ka bɛ n revi de dɔn moi je t'ai découvert pendant la revue non moi je t'ai découvert pendant la revue n'a sɔrɔ i kun b'a la ne t'o dɔn Ndoué famille vert. Et dit qu'à Fogana. Les Yémini. Dans la rédaction de la radio. Quelle rédaction? La rédaction de la radio de Cafo. Et pour la Sadme. Aïe, Abana. Je t'ai jamais dit. Abana Sao. Basiri, i ka dɔn min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a de ko Mamutu Suruni Basiri k'i ka dɔn n'ale yanga kɛ kunnafoni an b'a dakolo ci nka k'an jaw ta k'a yanga ni n ka dakabana chemise min n'a bɔra Dabu boutique la i yɛrɛ fɔ dɔɔni wa chemise min n'a bɔra Dabu boutique la Dabaka Kare Dabu boutique ɲɛmaa ba k'an b'a fo a turila ale de tɛ kelen ye ne ko a turila wa fɔ ni kuma mugu fu tɛ a turila a seri ma wa a sera ma kɛ tabarikala o kuma a suaka o bɛ gafe do dɔnkari la han ya rabbi e yɛrɛ ɲuman mɛlɛ non ayiwa ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki mɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant bi ko m'u bila boli la a boli ko siɲɛ 600 siɲɛ 200 siɲɛ 18 maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn o to a de ko Ablaye Jarakɛ ko Boubacar Sidiki i k'a dɔn Bamandiya kɛwale min n'a bolo dalen bɛ tile 2 in na Bamanji kelen bɛ i n'a fɔ u bi poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ Boubacar Sidiki n'i y'o ye Bamandiya wale la bɛɛ o y'a sɔrɔ a bagankunba sen ka sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki kelen fila maa minnu bɛ wari d'u ma maa minnu b'u ci Boubacar Sidiki i k'a dɔn fanga laban sa u bara k'o de kɛ maa o maa bɛ yen n'o ye réserve ye u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ sa k'a yɛrɛ kɛ k'u di fali yɛrɛ da kelen ma Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn bɛnkɛnɛ wale min kɛra ayiwa Moti i k'a dɔn ayiwa min ye Tunbutu ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn tile 2 in na somin kelen don min ye kɔn ka bɔ ye ani ka kɔn ka jateminɛ kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn Segu n'a Lamini i k'a dɔn Mali yɔrɔba caman bɛ yen hali n'a sɔrɔla i tɛ sɔrɔdasiw ye i tɛ lakana tigilamaw ye Boubacar Sidiki k'a dɔn dugu bɔda a n'a donda bɛɛ lajɛlen minɛnen don kɛlɛw Boubacar Sidiki k'o de ma tubabukan na couvre-feu su waati dɔ mana se Boubacar Sidiki janko segukaw ta fɛ yen gouverneur kɔni Baba Komanda kɔni kumana juin kalo tile 2 Boubacar Sidiki min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko an ka sɔrɔsikulu tɔnsi jɔlen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na Segu n'a Lamini Baba Komandanko Boubacar Sidiki a ko lakana min bolodalen don yamaruya tɛ maa bolo bilen Segukaw la Segu donda n'a bɔda n'a dugu kɔnɔna su ma ko i k'a dɔn safo salilen kɔfɛ ɛlɛ n'a ɲinini bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka to i kaso Boubacar Sidiki sabula munumunu salo dugu kɔnɔ finman ni jɛma dibi la a dɔn man di Boubacar Sidiki o de la min ko ni kɔlɔsiliw ani bɔtaw ni jateminɛw ye o baara ka kɛ Boubacar Sidiki n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛ kɛ ka da ko caman kan k'a daminɛ 21h 6h du matin tilesini ma bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa bolimafɛn olu ka taa ka segin donni ni bɔli a bɛɛ jɔra maanifin yɛrɛ ka to yɔrɔ kelen Boubacar Sidiki o de bɛ kɛ sababu ye ayiwa lakana tigilamaw u ka hakili ɲuman sɔrɔ ni ka baara kɛ ka ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko su dibifin misi ni fali k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na binkani wale min kɛra Masina ani Ɲɔnɔ olu bɛ nin ko in na a bi waati jan bɔ bolimafɛn kɔni su ma ko k'a fɔ i b'i kɔ da dugu kɔnɔ walima munumunu salo la bolofirajɔ ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka n'i ci a la Boubacar Sidiki nin a kalo damadɔ nin ye min kɔni ye lakana ye a tɛ taa nin kɔ Ɲɔrɔ min ye Ɲɔrɔ ye Ɲɔrɔ du Sahel Boubacar Sidiki k'a dɔn couvre-feu in fana bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ kun de ye lakana bɛ se ka ta ka dugudenw sɛgɛrɛ min ye Kidal ani Gawo Menaka Boubacar Sidiki kabini san 2023 couvre-feu in bɛ yen a bɛɛ kun ye nin kelen de ye Boubacar Sidiki k'a dɔn dugu bɛ se ka lakana cogo min sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi tile 2 in na Bamanjuw ka kɛ
kɛwale Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye sɔrɔsiw tɔnsi wuli k'a jɔ kosɛbɛ o de la Boubacar Sidiki u kelen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ Bamakɔ ani Kati Boubacar Sidiki labɛn min kelen bɛ nin dodaw ni bɔdaw la Boubacar Sidiki i k'a dɔn masimafɛn dɔw b'u bolo i yɛrɛ tɛmɛtɔ gansan Boubacar Sidiki u b'i fa bɛɛ ye ni maramafɛn de b'i bolo i k'a dɔn a b'i ye o k'i bɔ a la mobili minnu bi don walima mobili minnu bi bɔ bɔda la Boubacar Sidiki camion de transport jango bagan donni ni kana jamana kɔnɔ u b'a bɛɛ lajɛlen jɔ ka don a kɔnɔ k'a lajɛ charbon mobiliw moto katakatanu Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen bi lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye sabula sɔmin kelen don k'a fɔ hali kɔribiyɛriw ani ambulansiw bamanjuw u bi sɔn k'u dogo nin bɛɛ kɔnɔ walima ka maramafɛn dɔgɔ a kɔnɔ k'u don n'a ye dugu kɔnɔ Boubacar Sidiki o de la ni maa min minɛna ɛlɛn ni ka kɛ maa kɔnɔ jelen ye ka baara nɔgɔya sɔrɔdasiw ma i k'a dɔn i yɛrɛ ka lakana ɲini dɔ don sɛbɛnnikɛla ko tile 10 a bɛ tile damadɔ bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn bamanjɛ kɛwale minnu ye an ka yɔrɔ dɔw sɔrɔ a ti ɲɛ nin kɔ ni kɔn ka wuli kɛra ka jateminɛ kɛ o t'i bali e min ye duguden ye i ye kɔlɔsili min kɛ walima i ye taabolo min ye i ka sigida la ɲɛfɔli kɛ Boubacar Sidiki n'o tɛ an ka sɔrɔsikuluw labɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko u kun b'a fɛ ka janfa min kɛ Jowara Bulukesu Kulukɔrɔ min ye Sirakola ani Tunbutu Boubacar Sidiki hali ka danima an dɔsi k'an ka jɔ bɛɛ lajɛlen k'an ka k'i damata lakanaba ye ka jamana kɔlɔsi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ ne fana bɛ u fɔ i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu n'an y'a salo ka bɔ Mali jɛti kan maa min ka fasiri don o de ye Ɲajala Keyita ye a ko min ye halisa avion sanko kuma ka taa se an ka sɔrɔdasiw ka kɛlɛminɛnw sali ko kuma ma o min n'o bɛ madame Buware Fili Sisɔkɔ nɔfɛ kɔrɔfɔ halisa a bɛ u bɛ a nɔfɛ bawo u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min y'a ka sɔrɔdali donnaw ye olu minnu kan ka kuma a to a la n'o ye avocat ye e ko k'u t'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ ye a kana jɔ jugew ɲɛma wa bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ nin bisi basa o wulila ka jɔ don min na n'o bɛnna juin kalo o tile 2 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ a welelen kiiribulon tigilamɔgɔw fɛ min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ ye a nana barangali de kɔnɔna na a dalen a sɛbɛkɔrɔ ɲininkana a ɲininkalen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye sɔrɔdali donnaw ye n'o ye avocat ye olu y'a jira sa k'a fɔ waati ni kunkuru ka d'a ma waasa min ye farikolo ye n'o jagabɔla ni lafiya kɛla u na segin tugun ni ka baara ninnu ni k'a boloda ko kura wa n'i y'a lajɛ kalo 6 min ye kiiri fɔlɔ ka o tɛmɛlen kɔfɛ n'o bɛnna mɛ kalo tile 22 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ ye ɲininkali minnu n'olu kun t'an bɛ ka sɛmɛ na a ye jaabi caman di a ko kan wa n'i y'a lajɛ fana min y'a ka sɔrɔdali donnaw n'o ye avocat ye olu kɔni b'u sɛbɛkɔrɔ sɔn olu bɛ u ka kiliyan nɔfɛ n'o ye madame Buware Fili Sisɔkɔ ye min ye juge ye n'o ye kiiri tigilamɔgɔw ye nin envers in da la u bɛ se ka fiɲɛ bɔda d'a ma cogo min na k'o fiɲɛ bɔda da n'i y'a lajɛ min ye kiiritigɛlaw ye olu kɔni ko pɛtu min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ ye a bɛ to kaso la fɔlɔ k'u ɲɛ ka ɲini halisa sɛgɛsɛgɛliw u ka to sen na maa bɛ se ka min fɔ sa fasirikɛbaa ka fɔ la k'o de ye madame Buware Fili Sisɔkɔ a ka sɔrɔdali donnaw n'o ye avocat ye ko yalima k'u t'a fɛ ka jamana kuduru bɛɛ lajɛlen lafili wa bawo maa hakili fɛlɛlenw y'a jira k'a fɔ taabolo min n'o labɛn bɛ ani dibidibi wale min n'o bɛ nin ko dugu ma ka sanga ni madame Buware Fili Sisɔkɔ ka avocat ka wuli ka jɔ ye o de ye ka hinɛ don diɲɛmaa na o tɛmɛlen kɔfɛ ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sabu ye min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ ye a bɛ se ka bɔ bolola cogo min na waasa min ye nin avion sanko kuma in fo ka taa se sɔrɔdasiw ka kɛlɛminɛn sanko kuma ma o bɛ se ka bila cogo min na nka n'i ye ko lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min bɛ maanifin gan i kamana na baara ninnu bɛɛ lajɛlen ma bɔ ka kɛ juin kalo in na tile 2 tɛmɛlen wa san 2025 nka min ye kununko ye min ye kiiri ye a tala bolola ko kura min ye reprise ye o baaraw bolodalen kɔ ka taa sɔrɔla a kun fɔra madame Buware Fili Sisɔkɔ ye n'a kɔni siga an bɛ ko a farikolo ko kɛnɛya ma jo kosɛbɛ a farikolo jon tɛ kosɛbɛ ko kɛnɛya sabatilen tɛ a yɔrɔ k'a ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ taa n'a ye ka taa farikolo larawe dɔgɔtɔrɔso la min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ e ko a kun ma ban o ma wa nka min y'a ka kɔrɔfɔli lajɛ min ye minisiri kɔrɔ 2 ye olu welela ni k'u sɛbɛkɔrɔ ɲininka Musa Mara ka taa se Umaru Tatamlima olu ɲininkalen kɔ e ko a ma k'i b'a fɔ i ye kɛnɛya pikiri ni k'o kɛ madame Buware Fili Sisɔkɔ la wa min ye kununko ye a taamana sen 2 kan ka na jɔ jugew ɲɛkɔrɔ u k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka kɔrɔfɔ minnu tala ka ɲɛsin a ma a ye jaabi dɔ di o kan o maa bɛ ɲininkali de kɛ yalima jaabi minnu dila u bɛ kɛ sabu ye ni ka madame Buware Fili Sisɔkɔ ni ka kaso ko o juru bɔ a kan na wa
ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ min ye a n'a ka avocat ye u bɛ taabolo min kan ka kɛ nin ye ko min o b'a la k'a kɛ juge minnu ɲɛkɔrɔ a kɛlɛ o kɛlɛ n'i y'u lajɛ san 29 u bɛ baara in na a bisi basa a n'a dibidibi walew ani bɛ se ka juge ka mana da ɲɛ na cogo min na o taabolo ni juge ninnu ka san 29 na u y'a bɛɛ lajɛlen ye maa bɛ se k'a fɔ sa min ye k'a minɛ kununko la juin kalo tile 3 fo ka taa fɔ don min na kiiri in kuncɛla min ye wulikajɔ ni ɲininkaliw caman ye avion sanko ani sɔrɔdasiw ka kɛlɛminɛ sanko kuma kan o bɛɛ lajɛlen nata ni ka sɛbɛn madame Buware Fili Sisɔkɔ la nin kun ye Ɲa Jala Keyita ye an ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali Jɛti o sanfɛla la Batiriki a ka di n na date bila diɲɛ nɛgɛtɛna kɔ n bɛ n bolo kari ka don min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon na dɔɔni ta info matin na Batiriki nin sɛbɛn fura in bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen ko fɔ i da bɔra k'a fɔ madame Buware Fili Sisɔkɔ baliku don musokɔrɔba don ɲɛnatigɛ don Batiriki o tɛmɛnen kɔfɛ a ye jamana in i k'a dɔn cakɛdaba caman kɛ jamana sɔrɔbolo ani gundo caman b'a kɔnɔ jamana a taabolo a n'a ɲɛbolo la i y'a fɔ cogo min na Batiriki tugubandiya tɛ nkalon yɛrɛ tɛ koyi madame Buware Fili Sisɔkɔ maa o maa mana a ye fo n'a sɔrɔla i dusukolo ye farakolo de ye ji na bɔ i ɲɛna Batiriki k'a dɔn san joli joli kaso datugulen Batiriki k'a dɔn a bɛ kiiritigɛlaw bolo taa ka segin la Batiriki a ko n'i ye ko ninnu da k'a lajɛ kiiri min b'a nɔfɛ kiiri in yɛrɛ kɛra a bi siɲɛ 2 bɔ k'a bila k'a fɔ foyi tɛ yen foyi ma kɛ nafolo ma dun nkalon ma tigɛ namara ma kɛ Batiriki i k'a dɔn yalima olu fɔra maa minnu fɛ olu tɛ kiiri dɔnbaw ye wa kiiri tigɛlaw tɛ wa Batiriki n'o fɔra ka segin o kiiri kelen kan madame Buware Fili Sisɔkɔ k'a fɔ de a bɛ kaso datuguli la k'a ma bila walima ban kelen dɔ k'a bila k'a nɔ minɛnen don tɛ koyi Batiriki kiiri tigɛlaba yɔrɔ dɔ kumana a ko olu kelen tɛ ka Fili Buware minɛ k'a diyagoya don kaso la a bangɛnɛ Batiriki a fɔra wari de ka sara liberté provisoire bɛ d'a ma o fɔr'u ye min kɛ kamarakɛ y'a ta sara yalima o ma bila wa Batiriki a ko n'i y'o damada ta k'a lajɛ Fili Buware a n'a kɛ a bɛ min nɔfɛ o de ye min ni min jalaki binnen don a kan fo a ka fɔ tiɲɛden tɛ kiiritigɛlaw da k'a fɔ a jɛlen don o kuma taa i ka so fɛn t'i nɔfɛ Batiriki nɔ tɛ i ye min fɔ kununko segin kɛra kiiri in kan u y'a wele ko kura Batiriki k'a dɔn farikolo jɔn dɛ o dɔnnen don sariyatigiw fɛ o dɔnnen don jamana den bɛɛ fɛ madame Buware Fili Sisɔkɔ ko in bɛ kɛ don min jamana nafoloko ale b'o de kunna a don y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ala k'a hinɛ o de bɛ masaya la Batiriki k'a dɔn kiiritigɛlaw y'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko Fili Buware jalaki b'a ni min kan ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Batiriki k'a dɔn cour d'assises spéciale n'o ye kiiritigɛla soba ye ba masa ayiwa présidente ɲɛmaaya tun bɛ ba masa Sisɔkɔ bolo ministère public o kalifalen bɛ substitut général k'o kɛ kulu bali Batiriki jalaki bɛ minnu nɔfɛ Mahamadu Kamara colonel major Nuhu Dabitaw Musafa Darabo Boubacar Sidiki i k'a dɔn olu de sigilen don ka kiiritigɛlaw lajɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara tun bɛ wo dɔ kɔnɔ Batiriki ale tɛ kɛnɛ kan nka min ye ɲininkali ye o bɛ se ka k'a la kuma bɛɛ tuma min ni Fili Buware nana Batiriki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan min ni min b'a dɔn bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ musokɔrɔba in degunnen don a selen tuma min ayiwa min y'a ka surunninbaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ jɔnwala farigan in kɔni a ma jo nka a yɛrɛ kɔni y'a kanu cogo bɛɛ lajɛlen na ko in bɛ se ka ban cogo min na n'ale ɲininkali de don o tuma a b'i dɛmɛ ka se kɛnɛ kan a selen n'a ye waatinin jɔ a y'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ sa u ka yafa a ma Batiriki o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kelen bɛ ka so dɔ labɛn ɛlɛn ni n'a sɛgɛnna ka se hakɛ dɔ ma a t'i lafiya bɔ yɔrɔ min Batiriki a taara waati damadɔ kɛ k'i lafiya bɔ ka jisumaw min u ka pikirinin k'a la Batiriki k'a dɔn ka furakisɛw d'a ma olu kununnen kɔfɛ o tuma farikolo segira a nana a ko kiiritigɛlaw ma ne filɛ Batiriki k'a dɔn u y'a ɲininkali busamisɛnnin guwan k'a ɲininka a bɛ min dɔn ko in na Batiriki nin y'a segin ko siɲɛ 3 ye a dama tu a ba fili o kumaw jamanakuntigi kɔrɔ ka avion ko kuma min bi sen na n'a fɔra ŋanamu b'a sawuni ko la da kelen ma sɔrɔ a sɔngɔ ko yɛrɛ la madame Buware Fili Sisɔkɔ e de kun ye ministre ye wari in bɔra e de kun ne ko avion yɛrɛ sanna joli dɛ a ko nin diyara n ye Batiriki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ avion san wari a kurukara bɛɛ lajɛlen fɛn caman bi fɔ minnu t'a dɔn ale de wari in bɔ avion yɛrɛ sanni kun kelen miliyari 18 ani miliyɔn 500 n'a buruburu Batiriki a ko i k'a dɔn u taara dafa fo miliyɔn 21 na min y'o kɛ avion sanni ye min kɛ i k'a dɔn ka peinture kura k'a la a kɔnɔna k'olu falen Batiriki i k'a dɔn manɔgɔlanw ani fɛn ɲuman caman ka k'a kɔnɔ
o de y'a se miliyari 21 ani kunfɛ Boubacar Sidiki a ko n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ a kɛra kɛcogo min na a dɔnnen don a don jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keïta a tun bɛ taama kojugu a taama o taama miliyɔn 300 o tun bɛ avion wɛrɛ de louer k'o kɛ ka avion wɛrɛ louer a bɛ don o kɔnɔ ka taa n'i y'o jateminɛ i k'a dɔn IBK ka taama miliyɔn 300 don o don n'i ye avion san yalima o ma fisa n'o ye wa i tɛna nafa sɔrɔ wa jamana ta ye avion ye Boubacar Sidiki hali n'ale bɔra a la don min jamana ta don Boubacar Sidiki o de nana ni hakilina in ye jamanakuntigi yɛrɛ de y'a ɲini n'o ye IBK ye avion ka sa a ye a ka se k'i sen ta Boubacar Sidiki n'o ɲɔgɔnna bi kɛ maa min b'o jalatigɛ minisiri min n'a bɛ lakana kunna n'o ye ministre de la défense ye Boubacar Sidiki k'a dɔn o de b'a jalatigɛ u nana bɛnkan kɛ k'a fɔ avion kan ka sa jamanakuntigi a n'a sanni ka kan a donna a kɔnɔ ani a ka baaraw taabolo ka kan Boubacar Sidiki ale ta kɔni ye waribɔ ye a ko n'i ye gouvernement ta k'a lajɛ minisiri kelen de ye gouvernement ka bɛnkan min bɛ se k'a fɔ i b'i wa da la k'a fɔ nin di kɛ gouvernement bɛ bɛnna min kan e ka tila k'a fɔ k'o ti kɛ o ti ɲɛ ale de bɛ wari bɔ kuma in nana fɔ a ye min kan a ko jɔn ko ala n'a kɛra nin kɛcogo in na o tuma wari bɔta a tɛ n tɔɔrɔ Boubacar Sidiki a ko in nana ta a ko k'i bɔ a la minɛn minnu sanna a donnama in kama n'o ye sɔrɔsi minɛnw ye Boubacar Sidiki ka taa se mobiliw ma marifaw ani kisɛw lakana fɛn o fɛn n'o fɔra Boubacar Sidiki a ko minɛn fɛn o fɛn sara a donnama in kama a kɛra minnu ɲɛna a n'a sanna ka di minnu ma bɛɛ lajɛlen y'a sɛbɛntiya k'a fɔ jɔn ko ala wari bɔta donna minɛn min na o de ye nin ye wa bɛn kɛra a kan a nafolo kasabi bɛnna nin kan munna vérificateur général dun nana kɔfɛ ni k'a jira k'a fɔ ko ayiwa wari ŋanamu ani suɲɛni b'a la sɛbɛnfuraw n'i y'u ta k'u da ɲɔgɔn ma Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ vérificateur général ale ka hakilina y'o ye nka n k'an ka ɲininkali kɛ yalima nin donna nin don cogo in na cogo min na nin bɔra cogo min na yalima a kɛra joni ni joni ɲɛna walima a ko kɛra kɛcogo jumɛn na nka n'i ye kow ta ka se ka rapport kɛ Boubacar Sidiki a bɛ kɛ sababu ye min ye majɛ dɔ ye walima faamubaliya kana a ko n'o tɛ ale fili si sɔgɔ Boubacar Sidiki ɲininkali ka kɛ maa o maa n'o da bɛ awa nin ko in na a kɛra maa o maa ɲɛna n'i y'a fɔ o fɔ ɲininka bɛɛ lajɛlen ka kuma bɛ taa bɛn kuma kelen ma nkalon tɛ min na Boubacar Sidiki k'a dɔn nin kuma in fɔlen maa minnu kɔni bɛ faamuyali kɛ n'u bɛ ko caman ɲɛdɔn caman ko Boubacar Sidiki an bɛ don minɛ ko bi ko in kɔni bɛ kiritigɛla de bolo maa si tɛ ko in ɲɛdɔn ka tɛmɛ kiritigɛlaw kan a fiɲɛ walima a jalaki a keleku a nkalon n'a namara olu de bɛ se k'a bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko kiiri tɔ kɔni bɛ kɛ bi min mana taa bɔ a la Boubacar Sidiki o bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɔn jamanadenw fɛ nka kuma caman bi fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn kaleni caman bi kɛ ko in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fo ka faamuyali k'a gun k'a fɔ madame Buhari Fili Sisɔgɔ k'a fɔ de bangera k'a bila ka bɔ kaso la o tɛ dɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn kiiritigɛlaw yɛrɛ y'o sɛbɛntiya u ko de ko ayiwa min ye liberté provisoire ye o bi sɔrɔ f'i ka wari dɔ sara ani min donna kaso la ɲɔgɔn fɛ yalima o m'a ta sara wa Fili ma sɔn k'a ta sara Fili ko wari t'ale bolo wa a tɛ k'a ta sara e dun ko mun n'a ko wari t'a bolo a tɛ se k'a ta sara a bɛ to kaso kɔnɔ fɔlɔ kɛ o ye ka kuma yan en tant que juriste cybercriminalité côté nin na o e yɛrɛ m'a ɲɛfɔ sisan wa ani minnu minɛna ɲɔgɔn fɛ o m'a ta sara wa o tɛ fiɲɛ na wa mais fɛn t'ale bolo fɛn t'a bolo e b'a bila yɔrɔ la wa kana na jeliya dɔn nin ko kɔnɔ dɛ nin ko in nin ye affaire d'état di maa bi fɛn kɛ jeliya kɛ Filiw nɔfɛ bilen wa fɛn mun bɛ yen mun bɛ Fili bɛ se ka mun kɛ maa ye maa bi jeliya kɛ wa nin bɛ yɔrɔ min na bi min na a bɛ se k'i kɛ fɛn ye koyi walahi a tɛ se sabali ko a ma se ka sabali sa fɛn ma se ka fɛn sɔrɔ ko in dabila bani an t'o tɛrɛ ka tugu an bɔra yen o a bɛ de kɛ fɛn ye kana siga a kuma e bɛ ko dɔ dɔn a na o a kuma dɔɔnin bɛ yen wa ne m'o f'i ɲɛna dɛ Boubacar Sidiki nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Info Matin an y'o dɔɔnin fana salo ka fara a kan walasa kunnafoni ka se ka ja n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ tɔgɔ tun kɔrɔ ko fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i ɲi genga la i b'a sɔrɔ a bɛ k'a dan tɛmɛ ko a y'i ka to de bɔ n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasigi Laya ko mun dɛ Laya ko n'a jala k'a bɛ se fila anw ka minisiri min n'o ɲɛsin b'an ka kalanko ma Dr Amadou Sy Savanɛ a ye kangarida belebele ta ka ɲɛsin lɔgɔli karamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu n'olu bɛ sugandi i m'a daminɛ an gaw ne b'a wele de ko n gaw ayiwa a tulo b'i la i b'o dɔn marakakan na bɛnkɛ a tulo b'i la
min ye docteur Amadou Si Sawane jongo ala aya jira ka fo dana be damununga ulu ka tanga centre d'examen ona kata logoldo ku kolosi min ye nyanda ye san kunjatola o baro bele jile be se ka ke here ani hagli sigi ni basigi kono cogo mina maka klaga kangar madakanta ka nyeshi centre nyamo ma munum be u ka mara kono no ye surveillant ye ulu ka bara ke tleleya ani jeleya kono e baye ka fo ministry aye bara aya jujo ka bisango wa nyina fana bara ama kile kwa bulu bawo mi docteur Amadou Si Sawane ye abo dugu blaga fsa lada wuliye mi ye fasregale no ye laya jara ye laya yi kanto ka fo mi ye docteur Amadou Si Sawane ye ibaye hagil nanjigi afolola ni ka o de bolo da folo o dobe talige anga ministre so mi be no nyeshi me anga furuba chaw tabulu ma nango ministère de la fonction publique ibaye ka fo nyanda munu ngela o mawni jamana dendo ni nyaje ministre so indwala wasa ubese ka furuba cha o keba do chogo mina sa 2024 mujabi bena bo wati mina sika kela la ka fo mi ye nyanda ye amake jele yangono yurugu ni kurutu chama yela kono o kela sabu ye ministre dimingo jugu ala ka cabinet mado be ayo bela jele tiketa ko bla kiri tigilamo ka buloka wa o bela jele tilala niga o be bibi ame bibi nabi o be kaso konnana wa o ba jira ka fo ni dundulu bana ame se munduluma o ba jira ka fo fana mi onga jamana nyamo ye jamana fo nyamo be wuli ka jo mina o de jamana nyanda fefe be ke lokol don toala aka ke jele ye wa sanga lokol de na ya ire soro je fawarebe ani kuna wolo o be se ka tama chugo mina wani o ko nunu bela jele laje iba e fana ka fo mi ye sango e sa 2024 kele o kono mi ye nyanda o fana ye o kera jamana selege nani kono defu kere no diplôme d'études fondamentales o defu iba e ka fo marabolo nani na no ye segu ye iba e ka fo mi ye mado fana ye olu tege talai ngana mu o danga la olu fana minana ni ka udo kasola manda de depo o dala u koka ni ya sebakoro laje nyinenta fana no ye sa 2025 ye o nyonda o bolo dale ka ko nyonda che iba e ka fo ministry ani donki gorot lamo ye nyaye aye nyafoli ke aya jira ka fo mawma ne tege tala ni nyonda nunu ngana mu siratika ko nana jongo ala boneka sani gabu nyana o kera sabu ye sa bele jile ikay clé wa mi ye centre d'examen et concours o nyama ba o bele jile dum ministry kerafe adoni gama ka nyafoli ke wa iba e ka fo shibangono ko tella dili kamé ba o mi ye directeur d'école du Cap de Baflabe e ko kunungo defu dam nele ko fe e am ngana mu do ma bolo dale ka centre kono wa o centre nyama mene katana kana ni localité abe fo ke ni min ke tuko manye o fo tuko manye tuko e mun gama de ale o mun gama ma chama be u chama be ke tormoyo kama ku nata no te ministre e ka ministre kuduru e kangar dai ebe ta yi o ko kono tuko o lutini maraga no de ba la mine ka mo vunga kalango be du busy basala ni tuko te di ego niemu niemu wari mo yaye kuma nyena faté mo la bleu ko nyaye cybercriminalité ala ka barka do kamale na arama merci nam ko ni anyena ne bena ta dama fe ya ndeda ene kangar na kam sa wuli ka bon do kay nam mi ye docteur Amadou Si Sawane ni directeur d'école du Kapui Baflabe konnana eko alema mne ni sijo ko ngana mu na kunungo wa ka nyashi devuma ka ta soro la ministre ka ngari suku bela gileda wa ministre ko mawma ni mnena ale data labi a date ala shiri be blakiri tigamo lamo ga bologa iye ni tabulo chejugo misra tama abita kunje femina jabara sharabolo kembe ga femi vo ngana mu o sratega konnana o sharia ona bul mabi yere nyininga yelma mi onga logo le karamo nunu ye mungeme ko blani tabulo chejugo nunu na de una siye be fiti kede una mi ye nyanda sebon ye ulu be boka ko nyanda donje nyingali bo be kake ga nyinenza haglina jige alisa la ya jara aya jira ka fo kunungo endene kata se joegalo no bana joegalo le flama mi ye defu ye ay prevu no ya nyanda yo beto sena fo joegalo le nani 2025 wani ya la
lajɛ min ye candidat u ye cɛ ni muso maa 35 pap olu de bɛna ɲɔgɔn dan kɛ Mali seleke 4 kɔnɔna na nin b'a jira sa k'a fɔ min ye Mali kalanko ye a kɔni t'an bɛ bala jamana ɲɛmaaw fɛ wa o ni minnu b'a la ka baara kɛ n'o ye lakɔli mɛtiriw ye olu de fana kan k'u jɔ u jɔyɔrɔw la nin ye sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ histoire de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don Basiriki a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ siga t'a la n bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les échos wele a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 70 ani siɲɛ 2 u ye dɔ kɛ Basiriki i k'a dɔn n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bi ko kɛ a ka ɲɛ jamana kɔnɔ ko d'a tigi ma minnu y'a ɲɛdɔn o don Basiriki i k'a dɔn samiyaji a kunnakunnaw binnen bɛ jɔrɔ kelen don Basiriki mɔɔ haminen bɛ sɛnɛkɛlaw kamana ganna u ma fɛn kɔni dun o don Basiriki i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ jamana ɲɛmaaso u kɛlen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ janto n yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka di siga t'o la Basiriki jamana kɔni ye ayiwa bɔnkɔrɔ n ka gɛrɛ i la ye k'a sababu kɛ mun ye min kɛra salon nasini n'i y'o jateminɛ Basiriki a ka ca Ala fɛ ɲina kamana gan t'i minɛ Basiriki a ko primature n'o ye ayiwa Ablaye Dia ye Ablaye Kwale général ye Basiriki k'a dɔn a yɛrɛ ye k'o ta bala sabula min ye ɲinanzamiya ye k'o ka se ka dafa ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ka taa se nɔgɔko ma a sɔrɔli joona Basiriki i k'a dɔn ni nɔgɔya la o ka kɛ nka Basiriki n'i ye nin hakilina ninnu ta k'a lajɛ i bi jateminɛ de kɛ sɛnɛkɛlaw mago bɛ mun na Basiriki a k'an ka bɛn waati jumɛn ma jɔn ni jɔnni de k'an ka minɛn ninnu da ka sɛnɛkɛlaw sɛgɛrɛ n'i y'o dɔn ka ban kamana gan Basiriki k'a dɔn i bɛ se ka ɲinɛ o kɔ a nana wulikajɔ bolo da ka welewele da kɛ secteur privé n'o ye kɛnyɛrɛyew ye olu minnu caman waa dalen don k'i ɲininka gouvernement dɛmɛni na janko sɛnɛkɛminɛnw ani nɔgɔkow la premier ministre y'u wele u ka kuma Basiriki i k'a dɔn a yɛrɛ nagakɔrɔma a ye caman wele min bɛ se k'a to jamanadenw u bɛ nafa cogo min na sɛbɛnnikɛla ko Basiriki i b'a ye k'a fɔ kumaw nana kɛ hakilinaw nana bɔ k'a bin janko conseil national de transition Basiriki i k'a dɔn ne ye CNT o ye wulikajɔ min boloda ka gouvernement yamaruya u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ seko fɛn o fɛn b'u la ka se k'o kɛ walasa jamanadenw mago bɛ min na janko sɛnɛkɛlaw a bɛ ka ɲɔgɔn dafa Basiriki n'o dun fɔra premier ministre ye wulikajɔ boloda a ko a b'i jigi da minnu ka kosɛbɛ o ye secteur privé n'o ye kɛnyɛrɛyew ye sabula min ye ko ninnu ye a dafali a n'a ɲɛni joona Basiriki gouvernement bɛ min nɔfɛ janko jamanadenw nisɔn bɛ ja i k'a dɔn kɛli joona o tuma a jigi dalen bɛ secteur privé kan Basiriki i k'a dɔn o de la a y'a ɲini sa k'a fɔ ayiwa k'o ka fara ɲɔgɔn kan k'a dafa bɛɛ k'i hakilina jagabɔ yɛlɛma ani taabolo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na Basiriki premier ministre a y'a jira k'a fɔ maa o maa ni bolo bɛ can in na Basiriki i k'i jija i ta fana sabula jamana y'o de ye jamana mago bɛ fɛn minnu na Basiriki k'a dɔn a da sera a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a kofɔ nka premier ministre n'a ta kalama ɲina Basiriki ne b'a da tulo kan ɲina i k'a dɔn engrais ko gɛlɛyalen don samiyaji binnen don maa caman ye n wele ka bɔ foro b'i bolo wa foro tɛ n bolo ni forotigiw caman de ka di Basiriki i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye fanayanfaw ye ka taa burusi kɔnɔna na a magasin kelen tɛ yen an bɛ jɔnni minɛ ko bi fo n'a kɛra kununko dɛ walima sɔgɔmada in na k'a fɔ ko engrais donna yen a ma se yen dɛ ayiwa a ma se yen dɛ wa sɛnɛkɛlaw ko u ka janko kɔɔri feerelaw u ka wariko a dulonnen don warikɔrɔ balalen don a warikɔrɔ balalen don o ma sara fɔlɔ ka bɔ a la mini u ka fɛɛrɛ tigɛ joona Basiriki n'i taara engrais feereli di maa ma min t'a dɔn san o san maa kura de bɛna don engrais ko la yɔrɔ kɔnɔ o y'a kɛ a daminɛna o non mais ça c'est une réalité n b'o kalama maa min tɛ bɛlɛkisɛ ni engrais kisɛ dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na i k'o kana ni engrais ye o bɛna n'o ɲuman ye o tɛ ɲuman ye merci minnu bɛ engrais feere la jamana in kɔnɔ san 30 i n'a fɔ joli tile kuma ma se fulakɛ in ɲɔnɔ kana taa munumunu sa ayi mɛri ye o ɲɔnɔ jajeba maa bɛ engrais fɔ jajeba ye ɲɔnɔ lamini na ɲumani SA maa bɛ engrais ko fɔ yan Dukure Segu jamana na maa bɛ engrais ko fɔ yan i n'a Bamakɔ sa joona Tokuna SA Mali yɛrɛ bɛɛ maa bɛ engrais ko fɔ yan non ça c'est des réalités mon cher awɔ tiɲɛ don wa nkalon don tiɲɛ don merci a banna engrais feerela a banna wa e bɛ jɔn nantumɛ bɛ kɛ birifini ye k'a bɛɛ datugu Seydou nantumɛ usine bɛ maa kelen min bolo engrais ko la ale tɛ yan ayiwa an ka taa Basiriki il faut dire les choses
Tangata sa gafeta ngata. Bɔsiriki sɛbɛnnikɛla ko nin damanda ni segin ma kɛ maa minnu de bɛ yen n'olu bi baara in yɛrɛ ɲɛdɔn san 20 san 30 u bolo bi cɛ la Bɔsiriki n'i k'i b'o olu kɛ kɔfɛ maa ye a laban o laban Bɔsiriki i k'a dɔn i bolo b'a bɛɛ ɲɛ o kuma min ye jamana gouvernement ye ko in ma gɛlɛn koyi maako dɔrɔn don jamana in ye maako de ye maa min b'a dɔn min bɛ se min na i k'o bulon la. Bɔsiriki n'u k'u bɛna engrais d'e ma k'e k'a feere i bɛ mun dɔn a la. N tɛ se. N'a fɔra ko n'a fɔra jamana in kunnafoni ɲuman ka di ka jamanadenw sensibiliser n'o fɔra e ye i ma bila i ka baara la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ les échos kɔnɔ wele karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra les échos wele n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les scorpions gɔsɔ n'i y'a lajɛ fasirikɛba n'o ye Mahamani M Mayiga ye a kumana kunbɛ belebele dɔ kan min n'o labɛnw baaraw bɛɛ senna an k'a ma ko quinzaine de l'environnement min bɛna taa kɛ sangaw fɛ yen ɲinɛsan san 2025 n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye kunnafonidi baara ye o baaraw bolodala kununko juin kalo tile 3 san 2025 kelen la n'i y'a lajɛ ko kura min ye minisiriso ye a service technique min bɛ yen n'o ye agence pour le développement durable ye an k'a ma ko AIDD o ɲɛso o jaba la o bɛɛ filɛ nin ye dibidani kɔnɔna ma nin quinzaine de l'environnement in ta ko 26 na baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cogo minnu na ni k'a boloda cogo minnu na i b'a ye k'a fɔ min ye commission nationale d'organisation ye n'ale yɛrɛ fana ye conseil technique ye ni minisiriso kelen in na Seku Kɔnɛ a jɔnko ala ka taa se AIDD o ɲɛmaa danga ma Mamadu Gumanɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kununko ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli jurula sa i b'a ye k'a fɔ min ye commission nationale d'organisation président ye quinzaine de l'environnement to ala ɲinɛnsan ta n'o ye Seku Kɔnɛ ye a y'a jira k'a fɔ min ye jigiba dan bɛ don kibaru dilamɔgɔw kan u ka wuli ka jɔ o n'u ka galabutigiya waasa min ye adamadenw ye olu ka taabolo n'u ka wuli ka jɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na ka jamana in ni ka a sigida lakana baara a n'a fɛɛrɛw k'u bɛɛ lajɛlen ni ka o sigi sen kan bawo n'i ye quinzaine de l'environnement ko fɔ sigida bɛ se ka lakana cogo min na ani sigida a lakanali fɛɛrɛw kan ka tigɛ ni hakilinaw ni dabali minnu ye i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka jɔ i ɲɛkɔrɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye ɲinɛnsan da ye min n'a bɛna taa kɛ sangaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ a kɛnɛ a denfaya ta bɛ ka di cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma général d'armée Assimi Goïta nka maa min n'o bɛna taa jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kɔnɔ o ye général de division Ablaye Mayiga ye wa n'i y'a lajɛ ko kura ɲinɛnsan ta a bɛna munumunu hakilina belebele fila nɔfɛ n'an k'u ma ko sutɛmu o sutɛmu a fɔlɔfɔlɔ ye min ye bɛ o dɔn wa k'an ka fɛɛrɛ tigɛ ka bɛn juin kalo tile 5 nata ma san 2025 min ye mananinw ye olu ka folofolo an ka sigidaw kɔnɔna na o bɛ se ka bolo kan cogo min na n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ sutɛmu filanan n'o ye hakilina ye filanan ye kuma bɛ taa sigi min kan ka bɛn juin kalo o tile 17 nata ma san 2025 min ye anw ka dugukolow ye an bɛ se k'an janto a la cogo min na waasa ka se k'a tɔnɔ bɔ ka taa k'a to an kɔ ye wa n'i y'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ hakilikunu ni barodalasigiw ka taa se jiraliw ma n'aw bɛ wele ko exposition nin bɛɛ lajɛlen de bɛna kolonkolon nin kɛnɛ in kɔnɔna na nin dɔgɔkun 2 kɔnɔna na waasa min ye quinzaine de l'environnement ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka hakilina ta cogo min na a ka se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin ye n ko ye sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ les scorpions kɔnɔ Mahamani Mayiga a ka fatiri Bɔsiriki kɔ mana duuru cogo o cogo i k'a dɔn n'a taara k'a gosi jɛgɛ kunbaba kelen kelenw bi bɔ Bɔsiriki i k'a dɔn foli ani tɔnni an n'o kɛ ka ɲɛsin barawuli n'a lamini ma cɛ kelen jɔlen kun don ni barawuli ye o ye Aliou Kuma ye a misiriko maa wuli a kuranko maa wuli Bɔsiriki jiko maa wuli i k'a dɔn Aliou Kuma ala k'a hinɛ ale tun bɛ jɔ n'a ye nka bi a mɛnna a bi san 20 bɔ nka bi a bara taa immeuble dɔ tɔgɔ d'anba la ne kɔnɔ k'a bɛ nin hali sisan non marifin ka immeuble min filɛ Bakɔ Jikɔrɔni mais ce sont ses enfants a denw don Bɔsiriki denmisɛnnin ji ni a denw na n'an tɛgɛ da u ka bi u k'a ma ko Banbagaji Segu Banbagaji Tuama don Bɔsiriki k'a dɔn Aliou Kuma denkɛ don i k'a dɔn nin denmisɛnnin fitinin Bɔsiriki k'a dɔn a bara ka nɔbɔ min ye cɛkɔrɔba ye baara bila yɔrɔ min a bara k'a ta ye a k'a fɔ Banbagaji ko daba ko k'a ni tile fɛn tɛ foli in kɔfɛ fɛn b'a kɔfɛ kɛ n dɔgɔnin tɛ yan n'o tɛ i bɛ pane kɛ ka taa maa wɛrɛw fo ka taa foli kɛ ni foli don a bara ka baara min kɛ nisɔndiyara de a bara ka fa jɔyɔrɔ fa Banbagaji a b'a la ka dɔ d'i ma tilew ma kuma n ko n dɔgɔnin de don a ye kɔni dɔgɔnin ye nafolotigi bɛɛ ye o ne de barawuli e balima ye nafolotigi ye jamana in a samasen nafolo kunda
eteri u ye dɔnba y'u ye Mamadou ɲɛngoya mana barika bonya baara kɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ hasidiya mana bonya moi j'ai appris beaucoup de choses sisan i bi bila ne de la n b'i gɛn non non je t'informe rectificatif je t'informe que tu es sous mes ordres maintenant. D'accord. Ah ouais? Bon, je vais voir. Non. Moi, je vais voir boire. Tout de suite. Je le mets en garde de te renvoyer. Suspension de Dimabi. Non, ma quelqu'un va répondre. Non, mais va voilà, tu vas dire. Karamɔgɔ tɔgɔ tugura ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon. Ɲɛdangura. Nouvelle horizon. Maa min ka fasiri ye o ye SK ye. A ko mun? SK ko. Ko min ye maa kalabanci dɔ ye. E ko ale kɛn tɛ ka sɔrɔdasi finiw don a yɛrɛ la. K'a yɛrɛ kɛ gendarme ye. Wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ. Min ye maa kofɔlen ye a mɛn bɛ nin baara in kanko ye. A kɔni a bɛ falen berew bɛ don ka jɛngɛ cogo min na. Maa t'a dɔn ale ye formation kɛ centre d'instruction min kɔnɔna na. N'i ye ko ninnu lajɛ maa kofɔlen i b'a ye k'a fɔ maaw de sigala a ma n'o ye sigidalamaw ye a bɛ sigida min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyala min ye yirimajɔ ye n'i y'a lajɛ ale kɔni sanga n'a ka waati finiw de bɛ a kɛra n'o ye sɔrɔdasiw ka fini ye fini ninnu maa t'a dɔn a bɛ bɔ ni u ye yɔrɔ min na rangers fara tenue complet kan ka taa se bere ma wa kɔni maa kofɔlen kɔni b'a la ka nin baara cɛjugu boloda ka taa sɔrɔ sariyaw kɛn bɛ ka nin kɔn mɔgɔ man ka sɔrɔdasi fini don i kana ka taa sɔrɔ la e ma concours kɛ e ma yamaruya formation ma k'e kunna CI la n'o ye centre d'instruction ye wa n'i y'a lajɛ maa kofɔlen in kɔni ka kunnafoni dilen kɔ brigade territoriale de la gendarmerie o min bɛ falajɛ ntɛnɛn n'o bɛnna mɛkalo tile 19 ma san 2025 min ye gendarmew ye olu kɛlen kɔ ka kunnafoni sɔrɔ i b'a dɔn gendarmew sɔmilen ye suba ye o kɔni u ye dodolo mali ni ka fɛɛrɛw tigɛ joona maa kofɔlen u bɛ se ka minɛ cogo min na u ka jandalen na e ko a mana bɛnja in kɔnɔ de dilan ka sa wa bawo maa kofɔlen n'i y'a lajɛ a yɛrɛ ja gɛlɛyala koyi capitaine de commando parachutiste ale fana ye nin dama n'a kun y'a kɛ hali soldat de première classe ye hali o yɛrɛ la bereburusi non. Au moins, au moins, en amène alors. Le capitaine, c'est trop ça. Hein? C'est trop. min ye nin capitaine lankolon ye n'ale bɛ k'i yɛrɛ kɛ commando parachutiste ye an ko a ma ko 33e RCP n'o régiment des commando parachutiste ye n'o jabalaba filɛ ba ko Jikɔrɔni a fɔ Jikɔrɔni Para u ka kan bɛ yen de Jikɔrɔni Para la RCP bɛ yen de n'i y'a lajɛ maa in tɛgɛ dalen kɔ a kan e ko a ma jɔ a sɔn na wa e bɛ nin baara la kabi tuma jumɛn a y'a waati fɔ gendarmew ye n'o ye Falajɛ brigade territoriale ye wa a minɛlen kɔ u kɔni u y'a ɲininka i bɛ si fan jumɛn fɛ a y'o yɔrɔ fɔ yɔrɔnin kelen gendarmew kɔni taara ni ka taa ka so larawe k'a kɔnɔna ni k'o bɛɛ lajɛlen bɔnbɔnsa k'o lajɛ o lajɛlen kɔ o bɔra ni tenni wɛrɛw ye ka taa se bere wɛrɛw ma min ye rangersiw ye ka taa se ceinturew ma nin bɛɛ lajɛlen yela kamalen ka so kɔnɔna na wa maa b'a la k'i yɛrɛ ɲininka yalima k'a ye nin tenni bɔ min bawo a minɛna ne ka tenni min to a kan na tenni bɛɛ lajɛlen choix ale de don n'i yɛrɛ bɛ tenni don i tɛ saraka la dɔɔni i na saraka la tenni bɛ farafaralen k'a sɔrɔ hakili de dafalen y'a ye nin kɔni nin a barika de banna ayi mɔgɔ bɛ muru sɔrɔsiya de ka d'a ye wa ŋanamu maa don Bakasiri a mana k'a fila fɛn o fɛn ye o yɔrɔ b'a kunkolo guwanna ka taa don seyi la a bɛ formation kɛ o yɔrɔ bɛɛ an kɛ démoralisé n'o fana ma kɛ awɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ hali n'a ka d'a ye ni maa tilelen tɛ ni maa sugu min bɛ don tenni na ka to k'an ka munitions suɲɛ ka feere a ɲɔgɔn dɔ o fana b'a la maa min delilen bɛ nin kalabanjiya sugu la n'i y'a don tenni na a bɛ ɲɛmɔgɔ mago sa o ye tiɲɛ nin yɛrɛ kariyalen don ka taa bɛnbɛn bɛɛ kɛ ni jugu ye o ye tiɲɛ nafolo kama n'i y'a lajɛ min ye SK ye nouvelle horizon kɔnɔna na a kɔni y'a jira sa maa kofɔlen in tɛgɛ dala a kan min ye colonel Dawuda Keyita ye brigade territoriale de la gendarmerie n'o bɛ Falajɛ o ɲɛmaa don wa ale y'a jira sa k'a fɔ min ye foli ye o bɛ ta ni ka ɲɛsin population ma n'o ye sigidalamaw ye olu bɛ wulikajɔ ni kunnafoni sanuman min dili la u k'u cɛsiri a baara fɛ walasa nin ɲɔgɔn ko ŋanamu mɔgɔw kana caya jamana ka na an bɛɛ lajɛlen mako sa nin ye sɛbɛn sɛbɛnna y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ SK a ka fasiri don Lansana Tamba Keyita ni ma hakili jigin Bakasiri n'a fɔra ko bere rouge jamana in kɔnɔ Bakasiri k'a dɔn a tɛ fɔ maa ye a b'a hakili jigin Dankɔrɔba la président Amadu Tumani Ture a tɛ ten
n'a ye bere in jɛngɛ k'i taama. An ka coup d'état kɛlen a taara o sɔrɔ o y'a sɔrɔ anw bɛ an ka séquence sigili la. N ko o y'an bɔ k'an jɔ ni i ɲɛ kɔni su a kan i bɛ sin k'a kanu tenue de don bɛ ka ɲɛ wa. Garde corps min kun b'a kɔfɛ bere de jɛngɛ bɛ ka ɲɛ wa. A ka garde corps wa ni mɔgɔ min bɛ sanga bi i b'o dɔn wa. L'actuel chef d'état-major adjoint de Keba Sanga régional de brigadier. Je connais pas. T'o dɔn ɲɔgɔn ye. Wala t'a dɔn. Wa n'a ye bere ale fana ye bererouge de ye. N'a ye bere jɛngɛ jɔn ko ala a n'a tɛ taama cogo bɛɛ. Et anw di bere vert ni bere rouge la bilen koyi. Anw kɔni bɛ fɛn de nɔfɛ. N'a y'i ja bere kɛ jama ye. Anw di bere rouge ni fɛn. E bɛ mun nɔfɛ? Fɛn i bɛ fɛn de di. Fɛn jumɛn? N'i tɛ fɛn di anw t'i dɔn. E kɔni b'a dɔn sɔrɔdasi tɛ fɛn di. Sɔrɔdasi tɛ fɛn di. Sɔrɔdasi tɛ fɛn di dɛ. Hali i terikɛ ala ka hinɛ a la. N'ale kun k'a bɛ wari di ma a ko 400. Amadu ko ten o. A se y'o ye. Ne taara Dakar a minɛ ni coup d'état in kɛlen. Ne taara bɔ a ye Sénégal. A ye ne la kɛlɛ la ka yɛlɛ. A ko n ka cɛ i ye tɔgɔ tiɲɛ. I ye tɔgɔ tiɲɛ fɛn ko tɛ fɛn di. Wa hɔn nin minɛ sa. Nin minɛ. A ye enveloppe di ne y'a dafara o yɔrɔ bɛɛ. 50,000. A ye dɔ d'e ma. A ko ka cɛ i y'a dafara. Ne y'a f'i ye kana nin kɛ sa. B'i ci n kɔrɔkɛ ma n k'i kɔrɔkɛ de ko IBK. N ko a ka dugutaa dɔ fɛ. A ko n kɔrɔkɛ IBK o kɔni ale ye fonisire a bɛ se ka maçon n b'i ci a ma. Amadu i b'i tiɲɛ dɔn wa? I b'i tiɲɛ dɔn wa? Tiɲɛ yɛrɛ la anw sɛgɛnna. Anw sɛgɛnna han. E nin ye mun ye ta? An sɛgɛnna dɛ. A denmuso m'a bɔ o bɛ se k'a fɔ k'a b'a kuma bɔ. E n'i fa bɛɛ ye kelen ye. E n'i fa bɛɛ ye kelen a bɛ se ka foyi di maa ma. Naam. Wasiri bere rouge a tɛ ka garde corps min b'a kɔfɛ a tɔgɔ di. Guindo kɛ Abdul Guindo. Ja tɛ ne kun ka nin fana na. Kamalennin dɔ fana bɛ yen denmisɛnnin teri don Alphonse. Ale tun bɛ lɔbɔ de nɔfɛ Alphonse. La hawla ninnu ye bere yɛrɛ bilenman majorité de nuit ninnu de y'a bilenman yɛrɛ ye. Allah! A fɔ kun bɛ fɛn ma. Nin don sɔrɔsiya kun ka di kosɛbɛ. I man'u gosilen tenue in na. Amadu yɛrɛ mana bere in jɛngɛ. N'o tenue kun b'a minɛ dɛ. An ka kulonkɛ bɔ a la. Waati min bɛ bolo bɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui. Bi ko m'a bila boli la. A boli ko siɲɛ 400 siɲɛ 67. Boubacar Alhaji Abe Haidara nin y'a ka sɛbɛn ye. Tanuni Boubacar k'a dɔn a ka di fɛn bɛɛ ye. Subahana wa taala n'i y'a yɛrɛ tanu. Boubacar n'i y'a deli bɛ fɛn caman sɔrɔ. Siga t'a la. A ko foroba baara. Boubacar n'i kanu n'a na o b'a jira k'a fɔ jɔnwa la. Jamana jigi min dalen bi ka i ye jigi in fa. Amadu Fali Janka ani Isa Arsina Sise. Boubacar i k'a dɔn tanuni min n'a bɛ kɛ mɛkalo tile 2 bolofara min n'u k'a ma IDS Afrique. Olu ye cakɛda ye minnu kɔni bɛ jateminɛ kɛ i k'a dɔn foroba cakɛdaw ani kɛnyɛrɛ ye Afrique Consulting. Boubacar k'a dɔn u bɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkali kɛ u nana ye k'a fɔ jɔnwa la min ye Amadu Fali Janka impôt directeur. Boubacar nin kamalen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri faso jɔ ani nafolo sɔrɔli ka bila jamana wagande kɔnɔ a barika bonyana n'a ma ɲɛ k'a fɔ i sera ka jamana i k'a dɔn o hakilina dafa Boubacar o kuma i kan ka tanu sɛbɛnnikɛla ko a ka nin tanu sɛbɛn in taara ka d'a ma sabula Boubacar jamana jigi dalen ko don wari min ka l'impôt la a y'o fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a bolo fa tuguni k'a fara a kan Boubacar k'a dɔn o kɔni kɛra hakilisigiba ye jamana den bɛɛ lajɛlen ma a tɔɲankɛ min bɛ yen min ye Arsina Sise o fana tanu na ale bɛ DGCE Boubacar o tɛmɛnen kɔfɛ min ɲɛna nin bɛɛ kɔfɛ hadamadenya durusili ani maaya tilenni sabula o bɛ bɔ dugu min na Boubacar n'o ye Awalɛrɛ n'o bɛ Tumutu mara la Boubacar dugu denmisɛnw ani dugu maakɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan u ka dugu ɲɛta a n'a yiriwali ni hakilisigi a ka d'u ma Boubacar u b'u to Bamakɔ dugu yiriwaliw ka tila k'o baaraw boloda maa min sera ka nin kɛ i denmisɛn sifin Boubacar jɔnkala o kan ka tanu o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Boubacar i k'a dɔn foroba baarakɛlaw ka wasali min dɛmɛna nin kɔni kɛra donbolo ye min ɲɛ sɛbɛnkura ye k'a jira k'a fɔ u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri jamana a dɔw ye o kuma u ni tanuni ka kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ
a ka bi bɔli la. karamɔgɔ aujourd'hui Mali u bɛ danger. anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnfura kuraw n'u kɛra bɔfɛn ye an na ye kɛnɛ ka k'olu lakali min ye Mamutu Surunin ye ale tun bɛ nɛgɛw la Ahmed Jakite tun bɛ jaw la sɛbɛnfuraw Boubacar Sidiki Daba tun ka na wa salam.